Absimilai malaktiga don kibaru kɛnɛga bi kibaram mamlu ga dakuluga o de ga fɔ labɛzangani ale bɛ Gao mara la n'o ye Niger ni Mali yɛrɛ kɔni furancɛ ye a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale ni tora bingali wale dɔ la ayiwa kibaram sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ye ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra décembre kalo tile 4 de kɔnɔna la ko nin ye marifatigiw dɔw de ko olu kɔni taara ni dugu kofɔlen la n'o ye labɛzanga ye ka taa mugu ci ye alimamu na tuma min na mugu kɔni tira ye alimamu na a yira k'a fɔ ko alimamu kɔni ni tora ni waleya ninnu na wa min yɛrɛ ye labɛzanga dugutigi ye ko o kɔni tununnen don ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye nin baara kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na o ni kiri min ka kan walasa u bɛ se ka da u kan ayiwa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kita komini na a yira k'a fɔ ko san daminɛ kabini janvier kalo la fo ka n'a bila an bɛ décembre kalo min na san 2019 kɔnɔna la ko furu hakɛya min sirila k'a bɛ taa furu hakɛya 267 kɔnɔna na ayiwa kibaruya sirama o y'a yira n'a ka fɔ ko décembre kalo tile 3 kɔnɔna la ko min yɛrɛ ye Kita komini mairie ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko furu hakɛya min sigila kabini san daminɛ la fo ka n'a bila an bɛ san laban kalo min na ko Kita yɛrɛ komini kɔnɔna la ko o bɛ taa furu 267 la Kita a n'a mara kɔni bɛɛ lajɛlen na wa ko o furu 267 la ayiwa ko mun yɛrɛ ye cɛ minnu caman kɔni ka furu kɛra kulu caman yira k'a fɔ ko ni Ala ye nɔgɔya kɔni kɛ ko olu bɛ muso wɛrɛ kɔni ta ka fara u ka muso ninnu kɔni kan ayiwa o hukumu na u y'a yira k'a fɔ ko nin furu minnu kɔni kɛra ko maa minnu kɔni ko u sɔnna muso caman ta ma ko o kɔni ka ca ni maa minnu ko u bɛ dan muso kelen ma ni an b'a fɔ nanzarakan na polygamy n'o ye cɛ minnu bɛna muso caman kɔni ta monogamy o ni cɛ minnu bɛna dan muso kelen kɔni ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min yɛrɛ ye Kita komini maire maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ko nin furu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra hɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko tiɲɛni ma don maa si kɔni kun ayiwa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Burɛmu a yira k'a fɔ ko dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale cira yen nɔ ayiwa kibaruya sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko décembre kalo tile 3 kɔnɔna la ko majugu dɔw de kɔni taara dugujukɔrɔmugu dɔ don Burɛmu dugu yɛrɛ kɔnɔna la walasa o bɛ se ka ci finitigiw la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna la ni mugu in kɔni cira a yɛrɛ ma ayiwa a yira k'a fɔ ko ni mugu in kɔni cilen a yɛrɛ ma ko maa kɔni ni ma to a la wa tiɲɛni foyi kɔni ma kɛ wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira ka dɔn maa minnu kɔni ye nin waleya kɔni kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na ayiwa kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro ni ale yɛrɛ ye Mali marabolo 2nan ye ni an b'a fɔ o ma nanzarakan na région ko ye lujuratɔw kɔni bɔra ka taamaba dɔ kɔni kɛ k'u ka nisɔngoya kɔni yira o kɔnɔna la ayiwa kibaruya sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ye ko nin taama in kɔni kɛra décembre kalo tile 3 kɔnɔna la ko min ye Kulukoro mara lujuratɔw ye olu n'u ka somɔgɔw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra walasa k'u ka nisɔngoya yira kɔni bɔra k'u ka hakɛ kɔni ɲini u ka ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukoro mara kɔni taw fɛ ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jɛkulu min sigilen bɛ kɛnɛya kɔni hukumu kɔnɔna la ni an b'a fɔ o ma organisation mondiale de la santé ko sabula olu kɔni y'a yira k'a fɔ u ka sɛbɛn dɔ la kabini san 2011 kɔnɔna la ko min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ye ko lujuratɔw bɛ taa ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sarala ko 15 bɔɲɔgɔnkɔ ko olu kɔni ye lujuratɔw ye ko o de hukumu na hakɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ o kɔni kan ka d'u ma nka Kulukoro mara maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka hakɛ kɔni ma sabati o de hukumu na ninnu makofɔlen ninnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa u y'a yira k'a fɔ fana ko n'u ka hakɛw kɔni ma sabati k'u bɛ taama wɛrɛw boloda walasa u ka hakɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruya ka da aw tulo kan hali bi an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la